CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray witnye matome ngalomida te nesri mbadem te nesri kembe ka tombula bili labe ka client yi tombula meni la jali fe chama misoro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo kata se humidificateur ma ani la jali fe chama misoro la jali fe nuru misoro chugudi ni te nesri san iba furku daile ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jaina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala sagere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jali femene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombula bili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jali fen soro chugumina te nesri to ka sage Boisson Blue, poisson la nyenema. Boisson Blue et boisson énergie sentier, mi glaneno ni anka fruit ma famille. Ambe aula donia ka foko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana un de melikama. Kabo boisson 100% énergisante au minina. Wa, ota beide saveur chama nebala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni au mogobe kuna foni ya wera ula an sigiro benendo membre alamne suguma tebli dramika yoro kerefe numéro 83 56 56 35. Oh, ai re kun menal tomal la sao ako kira so docteur no ta ay wora soro yete shegi yere la docteur kuma ke mumbai docteur abu zararo docteur kuma mumbai docteur mungara mungara docteur anya fuke ma Emma Fanta falabi kasila Fanta falabi kasila Udununya ye makariko Cakaine. Mulai ngomong dari rezo sampai sih. Ni rata mina shwa ke mina. Ashwa ke wait mai bina fin kala lagi. Mama ini ni nari. Oh. An fati ni mami tina. Ko tina gambara ji de kalore. Wallahi Eva ibero ni na pew ni akili kumboro ko ere. Tiens la. Wallahi ni kunyina na. Oh menini je complaining kan.
Mani jupi. Mi par ko jugu. Iya ngorobini. Ne gonjara Eva. Ni serele no sa. Ni toro mi fini serele nu jaw yo. Aw tena me ka fɛn munu do yere. Han? E be ni kala sisan kalo kele kalo fila dɔrɔn I b'a ni. Na orobi nesa. Orobi ke ko la. Oh ali bi orobu yin. Me ka kuma fi ali bi bala ko orobu. Abi bolo. Kenza. Na kele kono. Ante kele o e de be ni bon chokola kuma be. Sono nte kele ko yo. Man sono. Nte Jenny. Ne. Akara chokodi. Chodi. Kana fo ali ki jɔ nga foli segi ma. Me preselene do ni kan ga live de sigi. Na mo be ga onkono. O preselene do bi na ta live sigi o de la ni ka foli ko ma segi ti bolo. Jenny be ka fale ne. Mune kerila. Ne mune kila. O be ni Pablo de be nyona. Mo shite nyona. Te ka ba ko yi. Tini. Ne kuma su gore. Agara su gore. Mumila. Enya bi muna. Ai ka ba ko da ne re da balbanu. Jamo ko be yelama suko ni duguse jete. Jenny mi hu me na joya ne be do kayo tede. Ai kuma te ni da. Ni Pablo nana. Ni be ndenge. Ni Pablo na mama. Ni te seka ke gansa yo. Pasa ke chokote ni yo. Min bala. Na sara ko de fon yo kumbe jayi. No e enyi nga Pablo e aladi te. Era aladi ni ga ala tere. Tabi sisa. Kana da weli ma de kana da kono ni ma. Na kadi ka weli sisa. Na sira ka ni mbwala e ba nye fondo. Ma ko bise. Mama. Me ga to chugodi. Jenny ga kuma ma tanto. Mama kana to ban ngesa. Me ya Jenny ga kuma ma chuga sugumna. Eva. Angani tani hakili folo bay. Ni ko imballa ne yere la chukumi ala de bado. Esi ne gansa yi. Sugon dugu se jeche ka yela mata. Ai ntsaga kesa. Akai. Anata sono. Ndoi. Uli, anata. Uli. Atotra ni te. Nala sonoma. Ni Pablo nana. E ba ro ko mu me komande di so nana. Ni soronda la bain. Lalia. Então, Lalia. Ite kasi into tente sa. Imaru e kasira sa. Ni kasi kun ne kɔrɔmuso lawuli bi. A kun tɛ bɔ an bolo koyi. Tan foyi nege tɛ ne na hali ne kun ka sa tan. Ka n'o fɔ sa. I da de. Ne b'a faamu k'a fɔ ko dimi b'i kan. B'a dɔn saya ka jugu. Masa saya ka jugu. Kuma tɛ a muso ma. Nka kasi tɛ den sɔrɔ tugun koyi. An bɛ se ka dugawu dɔrɔn de don ne kɔrɔmuso ye sisan. A ye ɲumanya mun kɛ Ala k'u jɔ ye ale diɲɛ kɔnɔ. Ala ma se ka aw lajɛ ka ma to anw bolo. Lalia i kɔni kana ne bila ɲɛji la tuguni sa. Kasi tɛ foyi de ɲa ne kɔrɔmuso ye sisan ni dugawu tɛ.
An bɛɛ ka jɛ ka duwawu k'a ye i dadi. Tiɲɛ don ale taara nka i ba tɔw bi yan. I ɲɛji cɛ i dajɛ. I ka duwawu k'a ye y'a mɛn. Kɔrɔmuso in jɔrɔ ye cogoya min na a ye bako mago ta ye ka fago mago ta ye k'i jɔ an ye kɔrɔya pilasi la. Ne t'a sara ɲɛji la tuguni. I y'a mɛn. I dadi. Tante fitinin kɛ. Jeniya. Oh. An ye kilela tugu kɛra fitinin. Su na a ye dumuni tobi k'aw surafana t'anw bolo. Ko surafana t'aw bolo wa? Allah, sarata kana kasi sa. Jini yɛrɛ de sugu falenna complètement. Ne ma foyi de faamuya ka ko sisan ko ninnu na. Dumuni t'anw bolo yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ b'anw na. K'a ban ka dumuni d'aw ma. Ayi sarata kana kasi sa. I da de sa kana kasi. I b'a dɔn i ka kasi man di ne ye. I bɛ mun kɛ yan? Ne tun ye takosi den 2 sa. Takosi bɛ frigo kɔnɔna la. I bɛ 1 ta, i bɛ 1 di Burulayi ma, y'a mɛn? Ne bɔtɔ. O tɛ e fana bɛ kasi de la tuguni ya? Ayi, ne tɛ kasi la, ne bɛ fiɲɛ minɛ la. Ne kɔni b'a dɔn e bɛ kasi de la sa. Jini sugu bɛɛ de falenna, ne de ma foyi de faamuya a la. Taga o ta y'a mɛn. Franchement, il exagère. Fala fandanga soroma ziwa soja lama senge wimo bila kocha mambala. Leila. Oui, à vous. Leila. Leila, kɛra cogo di? Ma sɔnna ka taa k'an to tantɔ. Abu mama miiri e ne la a to ta. Leila, lamɛn. I b'a dɔn kasi tɛ ne ɲɛ bilen koyi. Ala ye min kɛ ka ban, o y'o kɛlen ye. Foyi tɛ se ka maa lase bilen. Sisan kɔni lamɛn, lajɛ. An m'an cɛsirilen sisan. I b'a dɔn maa kuma ko 10 o 10 k'an k'an jija an sudelen ka to. Ale ko k'an ka jija ale sɔnna ka taa k'an to tantɔ. Chérie. Pergi dah bilang saja, ni macam mana? Ha? Pergi dah bilang saja. Kita tu yang semua ke? Kalau tak fakir ni aku mungkin dah dorong.
Et faire une date de moi. Hein? Non, ça c'est pas bon. Ça fait une chambre yɛrɛ kɔnɔ n tɛ se ka da n da yɔrɔ la quoi n diɲɛ yɔrɔ la f'i ka to yen an ka sunɔgɔ kɛ. Lila, ne b'a dɔn toi tu es une femme très forte. N'i sera k'i jija ka nin ko in ko, moi je sais que tu vas sortir dans cet état. Imagine e filɛ nin cogoya min na ba filɛ yɔrɔ min na n'a ɲɛ bɛ e dusu kasi la i yɔrɔ min na ba tɛ lafiya dɛ. O kama a ka di ne ye i ka ɲɛjigin cɛ i ka seli i ka dugawu kɛ maa ye. I y'a faamuya? I n'a fɔra ko maa ka laɲini tun ye min ye dɔ wɛrɛ tɛ dɛ an k'an jija an kana don manamana ko foyi la o nafa de bɛ se maa ma a filɛ yɔrɔ min na. I nisɔndiya dɛ. N'o tɛ i bɛna maa sɛgɛn a bɛ yɔrɔ min na i y'a faamu? N bɛna bɔ ka n'i sama mun na. Ne bɛ fɛ maa ka na dɔrɔn de. Ni lamɛnsali la maa tɛna se ka segin ka na bilen foyi tɛna se k'o kɛ. I y'a faamuya? Fɛn dɔ fɔ n ɲɛna min d'i ma sa. Ni nana mun diya. A dɔ fɔ n ɲɛna sa. Ni nana mun diya. I y'a faamu? T'es reposé, ok? Kasi dabila i y'a faamuya? Ma glace a fait ça. Allez, c'est la même qui m'a dit. Elle m'a dit tantôt. Ça c'est pas bon. Et d'où va être trop de chine. Il faut qu'elle m'a dit une fois là. Ni chez moi. Oui, on a glace a fait ça. Ah, tu me fatigues. Quand tu es en snow, ok, Mourekera. Naka de tourne la kati. C'est ça. Tout va bien. Alhamdulillah, tout va bien. Voilà, c'est ça. On est là. On fera dans ce but. D'accord. On est bon temps. On est vite de nous souvent. Faut glisser quoi. Voilà. On est clair là. Qui barang manqué. Samani, samani, mobalu samani, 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 oloba samani, samani, oloba. Sate junto, sate junto. Moto. Abou, ça va? Ça va, bah, j'étais là, quoi. Bah, je peux être. Ah, tiens, elle parle là. Il y en a ça. Il est ami. Ah, bien, tiens, nous. Barabo. Pour nous, il y en a peu. Alhamdulillah, Allah ki nu kambe. Allah ka yiriwa. Allah ka ku ga shin kene, Allah ku nyamalema. Si. Allah ku to. Talia. Mun la ite sunu ki yere bota. Ibulu ma ga sayati ga digine yere la. Ngane buga ni chiarita. Akadine ifana ka ku yere fe doni. Iboro ma yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ ka duwawu de la ni maa ye émission goyalen ta o tɛ diya yɛrɛ saya tɛ mɔgɔ nɔ ye koyi
saya bɛ farala ala la wa a bɛ bɛɛ ka so wa hali ni juru bɛ e ne yɛrɛ la don dɔ la i y'a faamu a ka di ne i ka nin ko in faamuya ni hakili i k'i yɛrɛ nisɔndiya dɔɔni. Boisson Blue poisson la ɲɛnɛma. Boisson Blue ye boisson énergisante ye min dilannen don ni anw ka fruits mafɛnw ye. Anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que i k'a min pour que i ka dɔn différence min ani boisson tɔw cɛ. Boisson Blue nana anw dɛmɛli kama ka bɔ boisson 100% énergisante minni na. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ, saveur caman de b'a la. N'o dɔ ye Grapez, Watermelon, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayembugu Alaminɛ sugu ma, Cɛbili Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Numéro 83 56 56 35. Voilà, Michel Vin, vraiment, je suis très très content. Traitement frais tout comme il y a si ça va. Consultation, il y en a, maman en colon fouille. Au gros, fond forêt tout, il y a becquete. Voilà, il faut que bon, on a be forêt avant en photo comme on a bon. Mais mi sur ça, c'était tout émigrant. Non, problème fouetté. Abena fait forêt en bois sera fait. Quand on dit que notre mode là, on a qu'elle mais à bec pour ne plus qu'à Kenya. Comme il fera bois sera fait au Jarani. Alors, moi, il a fait une dose là. Mais il y a photo, il y a quand même qu'il a mais finalement après il concentré ma fort encore parce que niveau va faire fait là. C'est vrai. Ni era la mais nakila tika maro atena messa na brom sukuro sikisa. Nala sona ma ko reka. D'accord, bashite. Sisa mena fra do sebe. No sebe na kadima san. Ni tara o san hotani abane. Bana peu ni sigile yere ma ya famia. On espère comme fani jichama mi. Ani bi yere reposer gagner. Ibolu bo asira fe. Sisa fra sebe tofle. Ni fra labani. Ni rele manata. O ya bane peu. Oui, bana tobe bane peu. Voilà, ni entretien de rebote ya famille. Voilà. Fura minnu sɛbɛnna olu bɛ mɔgɔ galafu kɛnɛya ka farikolo tɔ sinsin voilà ni n ta dɔrɔn o y'a bannen i y'a faamuya i bɛ tile pharmacie la kana ɲinɛ ka ni saya min i b'a bɛɛ kɛ ten i n'a fɔ i ye dɔɔnin kɛ cogo min na voilà ala ka lafiya di k'a ban pewu i y'a faamuya voilà. Daminɛ o ka gɛlɛn ni tɛ foyi ye o dɔn in tali o ka gɛlɛn ka tɛmɛ ni yɛrɛ kan tɛ foyi ye. Merci. Nin ka kɛ n sɛ laban ye ɲa. Voilà n'ala sɔnna ni kɔni nin y'a bannen. Voilà, ok, merci. Au revoir. C'est très gentil. D'accord. Mun kɛra cogo di bi ye bila yɔrɔ fara na da la ne ma dala ni e ni Sakaja ne kun tɛ ɲɔgɔn ye la o i bɔ ne kunna i bɛ ka jogo dɔw daminɛ sa ne commande burula ye i tɛmɛ k'i jɔ yan i jɔ nɔ la yan fɛn min ne ma sabali ne bɛ datugu e bolo ko ne kɛra commandant ye ten tɔ de kun fɛ yan han burula i ka kuma fasa ne ma taa ɲɛgɛn ko de la sisan Sanata ne kun bɛ fɛ k'e ɲininka jumɛn i baasi tɛ sa cɛ i fana ka i ka ko bɛ ɲɛ ko mun i b'a dɔn ni i yɛlɛla dɔrɔn i ka botation bɛ se ka bɔ ɔ y'a ye ala sa o tiɲɛ sa wala ne ko Sanata e ye mun de fɔ sisan an ka du in kɔnɔ c'est à dire k'a daminɛ patron ba yɛrɛ la ka jigin fo ne Burula ye non e fana bɛ ne duguma ka jigin fo e Sanata la e ye mun faamu du kɔnɔ ko la ne de ka nafiya i fana sa ai ne de ka kuma lakali la nafiya tɛ sa donc ne bɛ du kun ko fara ɲɔgɔn kan ɲɛ fɛ i ta kɛ dɔɔnin sa Aïssa komi ne tiɲɛ de la quoi parce que tanti Jeni kɛ a kɛcogo bɛ ka ni commandant kamana gan dɔɔnin dɛ parce que a kɛcogo bɛɛ falenna quoi a dusuma ka gon sisan a tɛ duman fɔ mɔgɔ ye hali a kumacogo bɛɛ falenna e m'o jateminɛ yan ne bɛ dɔwɛrɛ kɔni kalama ne bɛ min kɔni dɔn depuis ne nana du in kɔnɔ don min na bi de y'a solila ka ne lawuli kabini 5 heures
ka yoro be yoro la ay la le seigneur depuis ka yoro ate wuro ko na ka be fran ko foro be ga jea ni bo ko ndo sisan claro ni ta ngene ko ni maye émission jale o bi so nga jaa al ni do ngere han o cheme awu ibara man no ni ma fula de kun gere no nyo ne ibara musman beni abari bi gere nyo na ko sebe ani e kun bona on fula doron di to yanno ne ba do sa nga komi ala ni abu manya na pimbal be na ma ta ga chu manya awu ay akuta sa abla ala ka mina ko na la do ya famia ni famia kuju ya me ha ya ko kuto ya me ima fendu ne ma mon be gwe no ko tena yoro ma kun te so e ga boka so e ma fentu tiendo da ere baro ko negatif ha nte fait bi premier jour nga ta retard la vie quoi ya famia tieno oduna na to iseki mde mama bandu je me suis à quand sur l'armoire sans fait abia wa l'armoire sans fait et il ta le va sur et na mun ko la mitla ga bénéfice ta kana fa mitla ga fa okay ala gila kana ala ga tanga signo ala gi nu kambe Ijanto ala de na ibla fon fena ni watina ake muso kele ale akara lema ga nyefe mbeke arama de uno ikamungola wali kungo tuisa diga baraki kini show me kan toy ala mesa ja famu ka muso we da famu ka flana ndako parce furu ye fendo ateka dugo kwa mana dugo chugo bo be kala ka kala kwa e burlai wali kungo mo ko dugono ko anga dugono ko ite dude lo ite dude ite shia ko mo do bege nga bo barala e bude kala gene bionenna wali kungo wa ida to anola amana ke chugo ana bwa kala mo oteya ha ni konte dore kondo akonya mana ke chugo aso kontande de ukina sugo padi ka azamela budlai ni na ko me atlito ala wala ni me wala bi jabala dan di jini fle jamani yato on fena wallahi ni fulana ni mado ukakonyo zame ni bado bina jaka tamataka tiga bara itu budlai kana pe fo mo kwere langanya sanga bara ma tiga bara gitu ya fo budlai tiga bara to kes Et ça va, comment tu vas? Pour les bachités, tu vas quand? C'est gros ici. Ka so yidni mutu komi amasira itizituni amase awarma bi to godi musawadu afargu ahabana ma sibo nchi ajara nkuju ala kana isara na nyone yeni kurege kuma mande bi alhamdulillah ama ko tuna shagi na tuni plan ni so ba bana ko kama na manya akugara pinto akakane kana sigi no même pas ni adi so ba bana ko so me ni so ba time ma di akla kana sigi ana la tigere ne ya dima ali musowa sadi ali musowa tayana ne ya dima inji adogo nyenji to kusi chenu akira ala tenga inyano kusi bado akakanga ibuna sinki
Non, c'est normal. Allah ka hinɛ la rasul. O de kun n bɛ siran ɲɛ. Kelen. Attends, i jɔ, ne ko n ka taa dɔ nɔfɛ. Ni profite k'i bilasira kɛ. Ayi, n bɛ sotarama ta. Ayi dɛ. I ka ko bɛ taa ne. I nana an ka chèque di yan i bɛna tila k'a fɔ tuguni ko e bɛ ka taa ne bɛ bila tɛmɛ dɔrɔn k'i bilasira. A ka ɲi. N bɛ sotarama ta. Kana ko gɛlɛya sa. A ka di ne yɛrɛ de ka t'i bila. Kana ko gɛlɛya. A tɛ ne degun quoi. Deli yɛrɛ de don, n b'i deli yɛrɛ yɛrɛ. Ne de ye deli, n b'i deli sen, ne de ye deli quoi. A tɔgɔ t'i bila. I sɔnna, i yɛrɛ tɔgɔ? Laliya. Laliya. Ok, Laliya an ka taa. I b'a kɛ to koyi mobilitigi ye ji seri n ka fini kan n mɛnna changement la so kɔnɔ. Ah non, c'est rien. Ne y'a faamu. I y'a faamu? I ma dimi? Ayi. A ma se ne ma kosɛbɛ. Oh, ok, d'accord. Sen dɔrɔn. Awɔ nin kari de don, fara nin kari. Ah, alors là n tɛ mobili jɔ ka ɲɛ pour que n bɛ se ka taa san ka fɔ so kɔnɔ siɲɛ kelen. Cogo di tan? Mɔgɔ tɛ yen nɔ. Ne ni n kɔrɔkɛ fila dɔrɔn don, ne kɔrɔkɛ bɔ nɔ, an fa fɛnɛ tɛ yen nɔ tuguni. Awɔ yan ne don. Alors là i ka vie ma nɔgɔ. Yanni nɔ? Awɔ, merci beaucoup. Ok, pas de problème. Jelika wara ye o ye tiɲɛ ye n ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nɛsiri n badenw te Nɛsiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nɛsiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné o ja in na i b'i ka te Nɛsiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nɛsiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nɛsiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nɛsiri client bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nɛsiri tew ka sɛgɛ. Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 73, 74, 10.